Balma ani nyamma antuni video fɔlɔ kɛ walasa ka lenali sigili aw kunna ko fɛsɛfɛsɛ aw ye. Ayiwa ni zena an bɛna don a la ka bakuruba girimaw ɲɛfɔ aw ye. N'aw donna aw ka lenali kɔnɔ aw bɛ ja fɔlɔ min ye o ye nin de n'u b'a fɔ ma ko écran d'accueil. O écran d'accueil in kɔnɔ yɔrɔ bakurunba 4 de b'a kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko onglet. A bakurunba fɔlɔ n'o bɛ aw numan fɛ o ye jɛnsɛnnikɛyɔrɔ ye. Ni fɛn o fɛn ni aw bɛ fɛ ka jɛnsɛn mɔgɔw k'a lasɔrɔ a bɛ a jɛnsɛn nin yɔrɔ de la. Wa nin yɔrɔ de fana na aw bɛ se ka aw limanaw ka kunnafoni lasɔrɔ. O ye aw limana minnu bɛ aw ka telefɔni kɔnɔ n'olu bɛ lenali sanfɛ walima aw yɛrɛ minnu ye yɔrɔ wɛrɛw la ka sugandi ka tugu olu kɔ olu mana min bila a b'o de sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Ou bien lenali yɛrɛ fana mana fɛn minnu fɔ a b'olu fana sɔrɔ nin yɔrɔ in na yan nɔ. Min tugulen n'o la o ye yɔrɔ ye maa o maa mana fɛn min jɛnsɛn lenali kan a b'o bɛɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la. Aw b'a tigi dɔn a t'a tigi dɔn a bɛɛ bɛna jɛnsɛn yan nɔ. O dabɔra mun kama? O dabɔra walasa ka aw ka teri sɔrɔ de caya. Nka a tɛ aw ka forfait dun sabula ni aw ma don a yɔrɔ la aw tɛna mɔgɔ ka fɛn ye mɔgɔ min ka fɛn man di aw ye. Nka ni a ka di aw ye de ka teri ɲini aw bɛna yan nɔ sabula yan de ye a ɲini yɔrɔ ye. Ni aw tɛmɛna ka bɔ yen nɔ onglet sabanan min bɛna o dabɔlen don bataki kama n'u b'a fɔ a ma ko SMS. Bataki a kɛra sɛbɛnni ye o a kɛra kumakan ye o a dabɔra de i ni i limanaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ gundo kuma la ani fana a bɛ se k'u wele appel vocal la walima a bɛ se k'u wele fana appel vidéo la. Ani tɔw tɛ kelen tɔ ninnu bɛɛ bɛ se k'o ye nka nin dabɔra de an ye aw limanaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ gundo la. Ni aw tɛmɛna ka bɔ yen nɔ aw bɛna se naaninan ma o ye mɔgɔ minnu ka nɛgɛjuru sira bɛ aw kunna n'a bɛ fɔ o ma ko répertoire ou bien aw ka contact aw bɛna olu de ye nin yɔrɔ la. Minnu bɛ lenali sanfɛ a b'olu ka nɛgɛjuru siraw ye sanfɛla la minnu tɛ lenali kan a bɛna olu ta ye dugumala la yan nɔ. Nka minnu t'a kɔnɔ a bɛ se k'u wele fana u ka na lenali sanfɛ. Yɔrɔ bakuruba 4 tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen yɔrɔ fitinin 3 fɛnɛ bɛ a la. Min bɛ sanfɛ yan nɔ o ye aw yɛrɛ ka so ye ni aw donna yen nɔ a bɛ se ka aw yɛrɛ ka kunnafoniw lasɔrɔ yan nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko profil. Yan nɔ aw bɛ se ka aw yɛrɛ ka fɛnw lajɛ yan walima a bɛ se k'u yɛlɛma fana. Min bɛ o kɛrɛfɛ ni ɲininkali ja b'a kan n'an k'o ma ko point d'interrogation o dabɔra anw yɛrɛ bɛ ka bilasirali min kɛ aw ye. N'aw ye nin dayɛlɛ yan nɔ an bɛ ka bilasirali minnu kɛ aw ye a bɛna o video ni o kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ yan nɔ. Ani fɛnɛ ni aw taara aw numan fɛ sanfɛla la fɛn dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma ko hamburger. Ni aw nana hamburger dayɛlɛ aw bɛ sɔrɔ ka fɛn wɛrɛ ye yen nɔ lenali bɛ aw bilasira ni fɛn minnu ye. Nka an bɛna tila ka don nin kelen kelenna bɛɛ la ka a fɛsɛfɛsɛ aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya ɲɛnama sɔrɔ a la. Ayiwa nin tun ye bilasirali lenali sigibolo bakurubaw kan. Video wɛrɛw bɛ sira la ka na olu bɛna fɛsɛfɛsɛli kɛ halisa aw ye walasa aw ka se ka lenali utiliser ka ɲɛ.